Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye député nɔnabila dɔ ye min ni ale bɛ CNT kɔnɔ. Abubakar Sidiki Fɔnba waati tɛmɛnen ninnu na an tun y'a jira k'a fɔ a ye kɔrɔfɔw fɔ, kɔrɔfɔ minnu ni a yɛrɛ ma se ka daluya di a la n'a tun fɔra chauffeur ma. A ye chauffeur tɔɔrɔ kosɛbɛ. O tuma chauffeur tun y'a ɲini k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ min fɔ olu ma kana n'a daluya ye kiri ɲɛkɔrɔ. U tun y'a wele kiri la ka o jigi da kiri kan, kiri ka o baara kɛ olu ye ko barisabula o tɔɲɔna a ka kumakanw fɛ. Deliliw kɔni kɛra nka an bɔra min kalama kunun o de ye k'a fɔ Sinacor maaw u ye sɛbɛn dɔ bila bɔlɔlɔsiraw kan an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu yafara Abubakar Sidiki Fɔnba ma. K'u kun ye damakasi sɛbɛn min don Abubakar Sidiki Fɔnba nɔ kan n'o ye plainte ye, k'u ye plainte in bɔ ko olu yafara. Donc an bɛ u fo k'u koɲuman dɔn. U ye o baara min kɛ ni ka sɔn k'a fɔ ko u b'u ka plainte retirer. I ka dɔn an b'u fo o la malidenya la. Nka an bɛ halisa dugawu kɛ an balimakɛ ye, ka dugawu kɛ transition kumakɛla bɛɛ ye. N'an bɛ kuma an ka kuma ni bonya ye, tubabuw b'a fɔ min ma ko courtoisie. Parce que kuma ye tiɲɛ nka n bɛ kuma i n'a fɔ bɛɛ bɛ n ka mara kɔnɔ. N bɛ kuma i n'a fɔ diyagoya fanga don. Maa minnu caman bɛ yen olu bɛ diyagoya fanga fɛ, u tɛ diyagoya fanga don. An bɛ nin kɛ, an bɛ nin kɛ, an bɛ nin kɛ. Jamanadenw don i ka ko bɛɛ la. Wa kana kuma i tɔgɔ la. Kana to kuma ka bɔ i da min bɛ jamana mara, n'i bɛ jamana marabaaw kɛrɛfɛ. Kana to kuma ka bɔ i da kuma min ni o bɛ a yira k'a fɔ ko e kelen ni ŋaniya ye nin ye, e de bɛ nin fɛ. Ayi dɛ. Député nɔnabila ka baara ye min ye, jamana ɲɛmaaw mana décision min ta i bɛ bɔ k'o fɔ. A bɛ fɔ ko restitution. N'a ye sariya min ta i bɛ bɔ k'o ɲɛfɔ. An ye nin sariya in ta nin hukumu in kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaaw an ye nin kɛ an ye jamana ɲɛmaa ni ministre ye nin baara in kɛ, nin commission ye nin baara kɛ nin kɔnɔna na. A laɲini de ye nin ye, a laɲini ye nin ye. Nka n'a bɔr'o la fɔ anw vidéoman b'a kɛ cogo min, ka n'an sigi k'a kɛ burujali ye, jamana ka marabaa dɔ ka i sen don o baara kɛcogo la, o tɛ bonya ye, o tɛ kunkɔrɔta ye jamana yɛrɛ ma. O tuma an b'a ɲini Abubakar Sidiki Fɔnba a n'a ɲɔgɔngow fana fɛ minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ bi ni Asimi danna dɔw kan k'u bolo don baaraw la, u ka tɔ to dɔɔni. Jamana bɛ se ka dɛmɛ bonya ni karama kɔnɔ. Jamana bɛ se ka dɛmɛ kumaw kɔnɔ, kuma minnu n'o bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan. An kana bɛɛ kɛ maaw funteni ni kumaw ye. Ne bɛ se k'o de fɔ badenya sira kan ka fɔ a ye n'a lamɛnna ni tulo kunnadi ye. Ala k'an kisi a ɲɔgɔnko wɛrɛ ma. An bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye min ye ministre ye, ministre min ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛko ma ani laadako. O ye sɛbɛn bɔ kunun kunnafoni sira kan k'a jira k'a fɔ ko min ye alisilamɛ diinɛ baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ jateminɛ kɛ kaloko la, olu ka wulikajɔw ko olu baaraw bilara sen kan. Nka wulikajɔ ninnu ma kɛ sababu ye a ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye Jumadal Ula o kalo ni u b'a wele tun ko lasiri camancɛ, o kalo ko ma ye. I k'a dɔn Mali fan si ka bɛn araba tɛmɛnen ma n'o bɛnna octobre kalo tile 22 ma san 2025. A ko siratigɛ la sa ko fɛn min ye nin kalo in ye n'o ye Jumadal Ula ye wala lasiri camancɛ, ko a bɛ jate k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna la tile fɔlɔ bɛ bɛn jumadon ma n'o ye bi yɛrɛ ye octobre kalo tile 24 san 2025. Kunnafoni y'o ye ka di bɛɛ lajɛlen ma. Burama an bɛ taa ɲɛfɛ.
ayiwa halisa kunnafoni sintenu ta sira la an bɛ aw ladɔnniya ka dɔ k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafoni an ye kunnafoni sɔrɔ kunnafoni min ni kunnafoni duman tɛ kunnafoni ɲuman tɛ cogo si la kunnafoni a juguma yɔrɔ ye min ye o de ye ayiwa a lanibɔ yɔrɔ ye ka ɲɛsin an denmuso dɔ ma denmuso fitinin denmisɛnnin fitinin musoman don min n'a bɛ san 15 ɲɔgɔnko la badenw an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ale ye a yɛrɛ fa a y'a yɛrɛ fa ka kun kɛ ayiwa ko ale tun y'a laɲini k'a fɔ ko bamuso ka taa a tɔgɔ sɛbɛn lycée la o i n'a fɔ a tɔɲɔgɔnw fana ye defu sɔrɔ o tuma olu kan ka taa lycée la a tun b'a fɛ ka taa olu nɔfɛ bamuso ka taa ale tɔgɔ sɛbɛn lycée la u b'a fɔ ma ko à titre exceptionnel kalo la i b'a sara jamana bɛ tɔw ta sara mais e yɛrɛ b'i ta sara ko o de tun y'ala ka laɲini ko nka o nafolo tun bɛ bɛn 30,000 ɲɔgɔnko ma bamuso ye kɛmɛ ka a cɛsiri o la nka i b'a sɔrɔ o nafolo ma sɔrɔ k'o kɛra min kɛ ko denmuso taara juru don a yɛrɛ k'a la k'a yɛrɛ fa k'a yɛrɛ gulon ni ka dan kari a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ayiwa kunnafoni a nafa ye min ye o de ye k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ an m'an ɲɛmada ɲɔgɔn ma kojugu n'a fɔra ko dɔw ka kuma kɔnɔ na i b'a ye u b'a fɔ maliden tiɲɛna maliden tiɲɛna maliden tiɲɛna in dɔw yɛrɛ bɛna kuma na n'i ko i bɛ Mali dilan bi f'i ka bɛɛ faga a tɔ to denkɛrɛninw ye parce que kuma in mun de bɛ kuma in kɔfɛ an ka jogo caman bɛ an na fili caman bɛ an na a filiw bɛ daminɛ kabini fitinin parce que kalan ka di n ye o ye tiɲɛ ye mais n tɔɲɔgɔnw taara a la n bɛ taa la quelque part fɛn dɔ ma faamuya bon ni an taara ɲɛfɛ n'a o comportement sugu ye olu bɛ se ka kɛ sababu ye hali don min tɛ bi ye ka hasidiya bange i dusukun na ce qui fait que an b'a fɔ maaw ye bɛɛ k'i ɲɛsin i yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ma burama bɛɛ ka diɲɛlatigɛ y'i ka diɲɛlatigɛ de ye bɛɛ ka vie y'i ka vie ye an b'a fɔ ko an t'a ɲɔgɔn lajɛ repère kɛ k'i la dɛ ambition ka k'i la k'a fɔ fo n ka kɛ karisa ɲɔgɔnna ye ne m'o fɔ dɛ nka k'a fɔ ni ma kɛ karisa ɲɔgɔnna ye n bɛ n yɛrɛ faa ni ma kɛ karisa ɲɔgɔnna ye n bɛ n yɛrɛ filisire o de y'a la hasidiya yɔrɔ ye min man ɲi kosɛbɛ hali maa caman bɛ yen i b'a ye u b'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ bila baw la n t'an yɛrɛ fili ka bɔ pɔn sanfɛ a caman bɛ yen n'i ye ɲɛmada bɔ a ma a tɔ b'a yɛrɛ dɛn n bɛ ɲɛmada maa wɛrɛw ma n'o tɛ ni bɛɛ y'i bɛrɛ bɛn i yɛrɛ bakun ma a ka ca ala fɛ kow bɛ nɔgɔya dɔɔnin nka n'an ko k'an bɛ ko in kɛ ɲɔgɔn lajɛ ye ala y'an da ala man kɛ kelen ye dɛ dɔ ka ja dɔ ka surun dɔ ka fin dɔ ka jɛ an bɛ ten dɛ bolokɔniw tɛ kelen ye cogo min maaninfinw tɛ kelen ye ten ala ma fili maa si dacogo la ala ma fili maa si sɔncogo la bɛɛ n'i dacogo don bɛɛ n'i sɔncogo don e de bɛ se ka kɛ i t'i ta faamu nafa bɛ bɛɛ la ala ka dali kɔnɔ ayiwa an b'a bisigi k'a fɔ a bɛ faamu an bɛ dugawu kɛ an balimamuso ye an denmuso ye ala ka yafa ma an yɛrɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnko kuma wɛrɛw ma an ka famanin kuma ninnu ɲɔgɔnko ma burama an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa ganakaw fɛ yen ganakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ muso ayiwa i k'a dɔn ni o ye Jerry John Rawlings maa caman b'ale dɔn a ka cɛsiri la a ye min kɛ Gana yen jamana ɲɛmaaya kɔnɔ o furumuso Nana Konadu Agiman Rawlings ale de ntanyana i k'a dɔn kunu Gana faaba kɔnɔ Accra k'a si to san 76 ɲɔgɔnko la muso min ko fɔtɔ filɛ nin ye Gana jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ yen ni maaw hakili b'a la Asimi Goyita ninnu sigi waati a ye Asimi Goyita ninnu encouragé kosɛbɛ a y'u encouragé kosɛbɛ
na ani Asimi yɛrɛ ka photo kelen o kun bɛ yen waati dɔ la maaw caman hakili b'a la mais Ala y'a minɛ ji dɔgɔya furumuso ni ale fɛnɛ minɛ ji dɔgɔyalen Ala fɛ muso in kɛra maa ye maa min ni a jɔra Gana ye a jɔra furucɛ ye kosɛbɛ k'a dɛmɛ kabi san 1982 waatiw la i b'a ye k'a fɔ a b'a cɛsiri musolakaw olu ka hakɛko tɔbɔtɔli la kosɛbɛ kosɛbɛ muso bɛ se ka hakɛ sɔrɔ cogo min i n'a fɔ cɛ o cogo a ye o wulikajɔ kɛba don min ye san 2016 waatiw la 2016 jamana ɲɛmaa kalata min fana kɛra Ganakaw fɛ yen a y'a kanbɔ o jamana ɲɛmaa kalata nɔfɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka fanga dɔ a y'o bila sen kan NDP furucɛ o ka parti politique a kun bɔr'o la ka parti créer a yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ muso audacieux kun don muso min ni a kun dan b'a yɛrɛ la n'a ma musoya kɛ munɛ ye ma an ka farafina cɛfarin dɔ ka Gana ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma ka Ganakaw u ko se k'u disi gosi Gana n'i y'a ta k'a lajɛ hali kulonkɛ sira kan an ka dugu kun falen bɛ Gana denmisɛnninw na dɔw kunkolo kuwafelaw u bɛ na k'u bɛ kunkolo kuwafe kɛ u tɛ wari tɛ sɔrɔ nka o tuma an ka karikun bɛɛ la musolakaw fa fɛ i b'a sɔrɔ a caman kun bɛ na yɛrɛ feere la nka ni président min ko fɔtɔ filɛ nin ye ni o ye Jerry John Rawlings ye ale de nalen Gana kunna ale de kɛra sababu ye ka wulikajɔ sɛbɛlama sabati ka Gana ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma ka Gana danbe segin a ma ka Gana ka nafa sɔrɔ siraw segin Gana ma o de kɛra sababu ye hali bi n'i ko i bɛ Ganaya ɲini yɛrɛ feere sira kan an ka dugu ninnu kɔnɔ a ka suma dɔɔni kɛ sababu fana ye u ka kunkolo kuwafe yɔrɔw dɔgɔyara dɔɔni m'a fɔ u banna pepewu mais ale kɔni Gana kɔni ye ɲɛdakɔrɔ da a sababu ɲuman bɔra ale de la furumuso de banni ko kuma filɛ nin ye o tɛ se ka kɛ ko ye ko min ni an b'o fɔ ka tɛmɛ i n'a fɔ maa ta o de yɔrɔ la a bɛ fɔ maa ye k'i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la i ka sansi di i ka diɲɛlatigɛ ma i ka kun ka sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ la i taalen kɔ ka na ten ka taa ten i kana sɔn a ma i ka kɛ wo sen ka kɛ wo dɔ da la i ta don fo maaw ka ɲininkali kɛ k'an bɛna wo in datugu cogo di o de ye maaya ye nka e nana i b'a fɔ maa ma na e taara i b'a fɔ maa ma taa n'i ma ko dun kɛ ko nkalon tɛ da i la i t'a don a y'i sa don k'a fɔ ko dɔ nkalon bɛ da i la ko i ye nin kɛ ka sɔrɔ i m'o kɛ dɛ i m'a min kɛ n'i taara o bɛ fɔ wa o min bɛ fɔ i kɔ o de b'a to i ti sa i tɔgɔ ti tunu o de kama fɔlɔ jeliw tun b'a fɔ ko a ye maa min ja i ka tɔgɔ ɲini a ma maa min ja i ka tɔgɔ ɲini ko tɔgɔ bɛ sa ko tɔgɔ ti karaba tɔgɔ bɛ se ka sa ni nafolo ye tɔgɔ bɛ se ka sa ni sanu ye nka tɔgɔ bɛ se ka sa ni kɛwale fana ye a kun de ye nin n'i ye min kɛ o de bɛ to i kɔ an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba in ye Ala ka yafa a ma Burama ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ k'an na don kunnafoni bakurubaw kɔnɔ